An balima ani ɲakuma i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na a bɛ tile damadɔni bɔ bi an balima tunkarakɛ minnu bɛ kɔ kan Alizeri olu kɔni wale dɔw kɛlen don ka ɲɛsin u ma o wale min ye ka u gɛn ka bɔ Alizeri ye ka na n'u ye Mali la o kɔni o ko ninnu aw yɛrɛ ye ko caman mɛn a kan nka ko min ye ko kura ye ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw y'a fɔ ko olu kɔni bɛna ɲɛfɔli ɲini Alizeri ɲɛmaaw fɛ o ni ko ninnu na ka d'a kan ko maliyɛn minnu nana minnu bɛ taa mɔgɔ 100 caman na olu minnu sera Mali la u kunbɛnna Mali ɲɛmaaw fɛ olu ka ɲɛfɔliw la u y'a jira k'a fɔ ko Alizeri faamaw kɔni a n'a polisiw k'u kɔni ye fɛn caman kɛ k'a ɲɛsin olu ma walejugu caman o walejugu ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ ko u tun b'u bugɔ ani k'olu caman fara ɲɔgɔn kan k'u bila bisi kɔnɔ bisiw ni kamiyɔnbaw minnu dabɔra ka cɛncɛnw ni fɛnw de ta ka na ka olu de transporter k'u kɔni olu bila o kɔnɔ ko olu tun dɔw bɛ yen k'u tun bɛ kaso kɔnɔ dɔw tun minɛnen don u bugɔra ko dɔw yɛrɛ ko k'u ni tora a la olu kɔni olu ye ɲɛfɔli minnu sɔrɔla maliyɛn minnu refulila ka bɔ Alizeri n'olu sera Mali kɔnɔna na yan olu kɔni y'o bɛɛ fɔ bon Mali ɲɛmaaw ko sisan kɔni k'olu kɔni nin ko minnu kɛra k'olu tɛ se ka jɛn n'a ye ko Alizeri ye Mali dugu min ni Mali bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ko nin ko ninnu kɔni olu tɛ se ka jɛn n'a ye ko ka se ka ɲɛsin maliyɛnw ma k'olu kɔni bɛna ɲɛfɔli ɲini Alizeri jamana ɲɛmaaw fɛ olu ka se k'a f'u ye ko nin ko ninnu kɛra cogo di ani k'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ ko Mali enseignement secondaire n'o ye lycéew ye camancɛ école n'o ye lycéew ni école caman ye olu bɛ grève la o maîtres bɛ grève la a bɛ tile damadɔni bɔ sisan mardi don olu bɛ grève la o grève in kɔni tile 4 de don olu kan ka taa ka bɔ mardi la ka taa fo vendredi la ko olu kɔni bɛ grève kɛ ka u ka nisɔngoya jira o nisɔngoya in sɔrɔla min fɛ o ye ko minisiri bɔra ka kuma dɔ fɔ ko o kɔni man diya olu tulo la o ye décision dɔ de ye décision mun taara ko enseignement secondaire n'o ye camancɛ école ye ko olu ka maître kɔni ko olu bɛna muter ka bɔ Bamakɔ ko k'u bila yɔrɔ wɛrɛ donc o maître kɔni ko o ma bɛn olu ma cogo si la ko k'a d'a kan ko olu kɔni tɛ se ka bɔ Bamakɔ ka bila yɔrɔ wɛrɛ la ko k'a d'a kan ko sariya tɛ sɔn o ma fiyewu donc k'olu kɔni ye grève in daminɛ grève min b'a ta mardi la ka taa bila vendredi la n'o ye jumadon ye olu kɔni o SYPESCO n'o ye o syndicat maître ka o syndicat ye ka hakilina jiginna an b'a fɔ aw ye k'a fɔ k'olu tun bɛ grève la u ye grève dɔ kɛ u ye baara jɔli dɔ kɛ a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ o baara jɔli kɔfɛ u y'a fɔ fɛnɛ ko olu tɛ se ka k'olu tɛna évaluation foyi kɛ ekɔlidenw na tuguni n'o ye interrogation ani devoir wɛrɛw ye ayiwa an balimaw kibaruya fila min b'an bolo k'a lase aw ma bi don in na o de ye nin ye an ni ce aw ka kulomajɔ la